Balimao Anyokma, très urgent. Balimao billet, mercredi 7 janvier 2025. Amboraka information télémando soro. Ko Côte d'Ivoire be fait ko ka kando jo. Mali ni Côte d'Ivoire frontière la ku be fait ka militaire kando jo. Ko Côte d'Ivoire est décision ta. Alassane Ouattara décision ta. Kabena sorasi kam belebele bado jo. Côte d'Ivoire ni Mali frontière la. Malien chamame ka question posée ko mun de dou. Chamayen wole mena obey jabi sisan. Mou yere sebenen folo ambo kala folo ambo la men ɲɔgɔn fɛ. Voilà. Le ministre de la Défense Tene Birahima Ouattara a annoncé pour des raisons, voilà, a annoncé la construction d'une caserne militaire à Tenguerela, localité nord de la Côte d'Ivoire, frontière du Mali. Outre la menace de terreau persistance dans la zone, les autorités ivoiriennes font face à un afflux croissant des ressortissants maliens dans cette région frontalière. Une situation sécuritaire et humanitaire qui a conduit le gouvernement à renforcer ses dispositifs militaires. Ko manga munu be ka ci Mali, malien den caman de be ka boli ka taa yɛrɛ kalifa Côte d'Ivoire la. Mali ni Côte d'Ivoire frontière là, vraiment ko malien caman be ka boli ka taa Côte d'Ivoire bi, parce que insécurité be Mali kono bi. O malien munu be ka boli ka taa, olu bena taa camp militaire do jɔ o yɔrɔ kɔnɔna na, parce que o sirannen bɛ jatigɛ wale mɔgɔ kana taa don Côte d'Ivoire k'u bɛ taa tiɲɛni kɛ Côte d'Ivoire. Extrêmement à Korogo, Tene Birahima Ouattara a indiqué que le Conseil national de sécurité a été saisi afin d'examiner la création d'un nouveau camp militaire à Tenguerela, compte tenu des réfugiés maliens qui, depuis quelque temps, affluent ici en Côte d'Ivoire. Nous avons demandé au Conseil national de la sécurité de voir dans quelle mesure on pourrait créer un autre camp militaire dans la zone de Tenguerela. Koumena oni de wole, oni kou deme. Côte d'Ivoire yɛrɛ kanjo de. Côte d'Ivoire mago be oni nga deme de la. Oni nga na kando jo. Vraiment, u bɛ se ka malien wɛrɛ soit cogoya min na, a ka kɛ basiki fana kɔnɔna na. Le ministre d'État a par ailleurs souligné que la volonté du président Alassane Ouattara de renforcer les capacités opérationnelles des forces de défense et de sécurité. Selon lui, cette ambition passe par l'amélioration des conditions de travail des militaires et la modernisation des infrastructures. De nombreuses réhabilitations des casernes sont en cours, ainsi que des constructions, notamment à San Pedro et dans d'autres localités. Cela participe à la vie des hommes. On ne peut pas envoyer des soldats au front sans leur garantir le minimum. Ko kuka soroye caserne caman jɔ, ou bien kuka sɔrɔsiw former, vraiment u tɛ se ka sɔrɔsiw bila ka taga n'u m'u dɛmɛ. Tene Birahima a assuré que l'État continuera d'investir dans ce sens chaque fois que la situation l'exigera. En conclusion, il a exhorté les grands commandements à veiller à la bonne gestion et à l'entretien du matériel mis à la disposition, en particulier dans la zone opérationnelle nord. Donc, kaba ñinu ka sɔrɔsiw fɛ k'u ka wuli ka jɔ caman kɛ k'i cɛsiri walasa sɔrɔsiw ka baaraw taabolo bɛ ɲa cogoya min na. Donc, k'u b'o de la. Bon, malien kuma bɛɛ lajɛlen filɛ nin. Côte d'Ivoire bɛ fɛ ka kan jɔ kun min na. Malien si kana panike, kɛlɛ tɛ foyi tɛ, ani Côte d'Ivoire tɛ kɛlɛ la. A ye kuma in faamuya, ani Côte d'Ivoire tɛ kɛlɛ la. Malien den dɔw de bɛ ka boli ka t'i kalifa Côte d'Ivoire la. Parce que insécurité ko problème be Mali kono. Donc, ne bolo nite kuma jugu ye. Côte d'Ivoire est un pays souverain. Na Côte d'Ivoire ja, Côte d'Ivoire dugukolo yɔrɔ ja, u bɛ to ka kan jɔ ye. Donc, mɔgɔ kana wuli k'i bɛ nin kɛ koba ye. An ka tension baisser dɔɔni, an ka jija n'an sigi ɲɔgɔn ka bɛn kuma dɔ la ka fisa. O ne ka hakilinata ye k'o fɔ. Voilà. O kɛra ne ka hakilinata ye. La Côte d'Ivoire est un pays souverain. Nous, avons un camp militaire, même si à 5 km du Mali, si c'est un territoire ivoirien, moi je ne vois pas de problème. Ne boulot de problème. Ne boulot problème, faut tout là. Donc, aou diagrante, on gagne un monde qui est ça. Insécurité, mais on fait, on gagne une solution de nous là ça. Il y a une insécurité dans Mali, kono. Aïe. Il y a une place, il y a un beau fanyana bide. Il y a un ban, chinois ta ban,
mɔgɔ si t'an ka kɛlɛ ban n'an yɛrɛ tɛ. Mali kɛlɛ ban ni dɔ wɛrɛ ta solution kelen dɔrɔn de don Mali kɔnɔ. N'an bɛ fɛ Maliens ka hɛrɛ sɔrɔ, Mali kɛlɛ ka ban. Sɔrɔsi ɲɛnama dɔw bɛ na ka Asimi Goïta gɛn ka bɔ yen. Mɔgɔ bɛ kaso la k'a bɛɛ bila. Mɔgɔ bɛ extérieur la, mɔgɔ bɛ kɔfɛ k'a bɛɛ wele an bɛɛ ka na. An bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma, an ka sagasogo dun. Minnu ye jamana nafolo soin, an tɛ yafa o kɔ dɛ. Minnu ye Mali nafolo soin n'u bolilen bɛ, n'u ye Mali bila. U bɛ segin ka na, u bɛ wari sara dɔɔni dɔɔni. An bɛ ko nɔgɔya ɲɔgɔn bolo. Tant que an ma sigi ka fɔ de kɛ, a bɛɛ ni kuranɛ cɛ kɛlɛ tɛ ban. Asimi tɛ se k'o kɛ. An ɲɛ b'a la dɛ, k'a bɛ fɛ k'u ka parti politique wele dɛ. Manamanakanw ko k'a b'olu bloquer. Mali parti politique wa kana lamɛn dɛ. N ne ka nin bɛ ka kuma fɔ an na. Mali kɛlɛ banni bi Asimi tɛ se. Parce que Asimi ye bɛɛ fara déjà. A ye Mali kɛ dɔw la, a ye nkalon nɔrɔ dɔw la, ka dɔw don kaso la. Donc ce n'est plus possible. Donc Côte d'Ivoire b'a ka frontière la sécuriser parce que Côte d'Ivoire hakili b'a ka jamana kɔ. Comme ale bɛ sinɔgɔ la, an k'ale to ale ka dɔ kɛ sinɔgɔ la. Ni sɔrɔsiw y'a dɔn don min ko Asimi Goïta n'est pas la solution. O don u b'a gɛn ka bɔ yen. N'u m'a gɛn ka bɔ yen fana, a bɛ tiɲɛna sɔrɔsiw aw de bɛ sa o. Hali kunu ne ye information sɔrɔ. Mali sɔrɔsi caman su de nana Kati ka don kunu. Attaque mun kɛra Kita taga sira la. An y'a mɛn ko attaque in ka juguyara dɔɔni dɛ. Mais an ka soutien bɛ armée ye. Sɔrɔsi fɛn fɛn sara, Ala ka hinɛ la, Ala k'aw dayɔrɔ ɲa. Je suis de cœur avec l'armée malienne. Mais maa min bɛ ka Mali mara bi ko Asimi Goïta a tɛ se a solution t'a bolo. Wallahi bilahi. Mototigiw ye ka sira tigɛ anw na bi. Mali mɔgɔ bɛ fɛn min na bi dɔrɔn, Mali kɛlɛ, Mali bɛ degun fɛn fɛn kɔnɔ. I m'a dɔn nin ye maloya ye. Anw de ka mɔgɔ bɛ ka boli ka taa Côte d'Ivoire bi. Anw de bɛ ka an ka essence fɛn fɛn bɛ ka na bi, a bɛɛ bɛ ka bɔ Côte d'Ivoire de. O bɛɛ la an bɛ kuma misɛnnin na. An ka yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye dɔrɔn c'est tout. An ka yɛrɛ kɛ mɔgɔ dɔrɔn. Tant que division bɛ yen, Ala ka don o don dugu jɛ, don o don dɔ de bɛ taa, ninnu bɛ caman de sɔrɔ, ninnu bɛ force de sɔrɔ don o don. Mali dugu de bɛ ka fara jatigɛ wale mɔgɔ kan. U ye karita maraw bɛɛ minɛ bi. U bɛ ka Mali dugu tilancɛ bɛɛ minɛ bi. Bon n'u y'o kɛ sa, u bɛ fanga de sɔrɔ. Bon n'u ye fanga sɔrɔ, Mali bɛ kɛ i n'a fɔ Somali de, mais Malien caman tɛ ka nin yɔrɔ ye. Caman sigilen bɛ sinɔgɔ la. N'an ye san 5 kɛ tan cogoya la, Mali tɛ se ka a yɛrɛ bɔ nin ko in na bilen. Ça va être très grave. Parce que jamanadenw ni jatigɛ wale mɔgɔw de bɛna don ɲɔgɔn na. I bɛ t'i yɛrɛ ka duguladenw faga? Non. An bɛɛ k'an sigi k'a sigi lajɛ. A bɛ sunguruba entretien ni fɛn minnu na. Bɛɛ k'i sigi. Mɔgɔ si kana kuma dɛ, a y'a to yen. Aw b'aw kɔfilɛ, aw b'a sɔrɔ Mali ko banna. Ne de filɛ ka kuma in fɔ an na bi. N'an ye 2 ans tɛmɛ, n'o bɛ ka se 3 ans ma, Mali dugu bɛ yen, an tɛ se k'a récupérer bilen. Mali bɛ kɛ Somali de. A tɛ ka kuma in faamuya hali bi. A ye taa Soudan. Somali ta bɛ sen a ka ca san 30 ye. Somali ko problème bɛ sen a bɛ san 30 bɔ. A ye taa Soudan. Soudan ta ka ca san 40. A problème ma ban hali bi. Ni marifa sirikila marifatigi ninnu ka don, u ni Malien denw ka don ɲɔgɔn na, u ni Malien den dɔw de bɛ ka don ɲɔgɔn na bi. U ni Mali dugu la den dɔw de bɛ ka don ɲɔgɔn na bi. An kan ka jɔrɔ de la. Côte d'Ivoire kan dɔ jɔ. Côte d'Ivoire kan jɔ. Minnu bɛ Bina Jara minnu bɛ ka sira tigɛ, an tɛ Bina ko ɲɛnabɔ fɔlɔ yanni an ka taa nɔrɔ Côte d'Ivoire la. O ne kɛ nin ka solution ye. Mun bɛ ne bolo ka fɔ Malien den halala bɛɛ ɲɛna o de ye. Solution ta numéro de m'o fana dɛ. Ni a bɛɛ n'a cɛ solution t'a bolo. N'a y'a to yen fana an tɛ taa ɲɛfɛ. Ne kɛ nin ka kuma kan fɔ. A tɛ foyi la suɲɛni kɔ. A tɛ foyi la mɔgɔ bila ɲɔgɔn na kɔ. A tɛ foyi la politique jeu kɔ. Wallahi billahi. An ka armée bɛ ka défense fɛn fɛn kɛ bi, a bɛɛ Asimi de ka faute ye. Billahi ala. A ye sɔrɔsi denkɛnɛma bɛɛ minɛ. Ani sɔrɔsi zone de ka di bi. Ala ka Mali ɲuman bɔ nin na. Malien ne kuma bolo ka fɔ an na bi. Malien fɛn fɛn bɛ France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, Portugal, Belgique. K'aw to dugu fɛn fɛn na, n'a bɛ fɛ ka wari ci, aw bɛ Senweb application télécharger. N'a télécharger, a bɛ ne ka kɔrɔ promo don. Urgent 10 € bɛ na o y'aw yɛrɛ ta ye. Kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don. Aw somɔgɔw bɛ Mali la, Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun. A b'olu ka Orange numéro ta, n'u tɔgɔ bɛ carte kan. N'a wari ci, a b'a sɔrɔ Orange Money la sur place. Wari cigo fɔlɔ a tɛ dɔrɔmɛ 1 sara. Wari cigo filanan sabanan bada 1 € 99 c'est 2 € 100 dɔrɔn o de kun don a kan bɛɛ. Ciao.